Musokura. Ha. Ko mukura? Kika wuli ka dumuni kɛ mun ko musokura? Finiko musokura. Dumuni kɛlen kun musokura. Nga samara jɔsilen musokura. Safali ne y'a jateminɛ. Ne ka kulusi jukɔrɔla fɛn ninnu musokura de b'a kun. Musokura. Ha? Ko ni me. Waka fin no gore ibuko. Nyama igara samara joshika da mara amna takora rola. Ibe ka tele mu joshika nya. Awo mi bu joshika nya. Samara be mi awo. Iga tawali mbe joshida ya me. Samara joshika. Kana so dem sanga do masukona le ni mugo na duna fefe nana ku bele ko ila fo kone teno kana so mugo do so kone ikulo bala ajo shira ama jenine Ira kama samara ama jesa bai dare bai bara na ta munesa bara na ta mun hey ta fini shujila nek me ga jido mi ne da kono Allah musokura ita ta fini shujila ya ala fana yentoro fon musokura barakala fana ta ko yimu barakala ta ko jumay eta do waldene do ite cheka baraka ko foko barakala amana kele samna ta ko kumda kandulo sisan wona ajo shira annamal musokura na do asena re ay ha na do asena papa to wa do asena papa hey akai ba ni ka foko ba jele no muna na foi na ta fini na ga de meke Bonne musokura mo kana do ngasala wono de fiu abada atike kam ko papa non eba fonere mako kam abi yesrala ay kuma daile lene do abi yesrala ina ni ga barala mana ni nado ni nari kulo benena aba nado me ne ta salon ne nado no ya mata bai Ai, e fili yere ma jonare. Kani sigi fone ni nche sigero la. Est-ce que e kungolo ka kene musokura? Ha? I kungolo ka kene? Ibini sigi ne ka salon ngone ka kete la e klali ka baro la. Awo. Ha? Ne klala bela. E tra na san sukula. Ne kumiki ko ne ga na songo de dine mawo. Aya tete malata ka. Kani sigi ali kuma foi de tene da kono ni koina ne ka veri munuchi nga veri munuchi olu o dimia be na fole be na klaka fo kibis kinga salon fem nie defo bla tele na dongodo fem avec ibolo bara ere ikulo benena a danga ke bi ikulo bala ne kubila he wuli ka wanga wuli ijoya isosori kana me isosori
na bita ko bitanye na madanima ne na ni signe ka salon ngono parce que ne ni kolokole la ke ebi ako dugla mo ko be wuli kanu signe ka futi ko nano aga dan ma de kulo bala wuli ka bonya koro teme Musokura kika wuli ka dumuni kɛ ko musokura finiko musokura dumuni kɛlen kun musokura nga samara jɔsilen musokura safali ne y'a jate minɛ ne ka kulusi jukɔrɔla fɛn ninnu musokura de b'a kun maramu ne wele ne jɔya i ye kiri min tobi taa ta kana n'a ye dara dali musokura samara jɔsilen musokura so jɔsilen musokura fɛn o fɛn musokura tɛ sabali tɔnɔ maa do dumuni sigira komu ne ko dumuni sigira tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ Fanta e bɛ mun kɛ i b'a sɔrɔ walahi toro c'est toro dɛ sabali n bɛ k'i ladi ok i yɛrɛ ka dumuni ta da yɛrɛ ne fara dumuni ta ka bɔ yan Patron, an ka dugu ɲɛnajɛ bɛ yen bi ne bɛna taa yen nɔ. Musokura ne bi ta yan Awɔ. k'i bɛna taa min An ka dugu ɲɛnajɛ bɛ yen nɔ. An ka dugu kamelenkuntigiw ni a sunkuruninw bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen yɔrɔ la. Ne bɛna taa yen nɔ, n ko min sara i la. Yani ka taa est-ce que an ka baro dɔɔnin san est-ce que an ka baro dɔɔnin i fana kana siran sa pousse kana pousse dɔɔnin kana sa ci labɛnnen don koyi wa i ɲana Laila Ni dɔn kɛ o la dɛ. Ne tɛ to kɔ dɔn na o la dɛ. Ne filan tɛ min ne da dɔn na. Jɔ n terikɛ dɔ b'a kan o ye cɛ ne ye mɔgɔ lankolon mais i bɛ fɔrɔ min e ka wuli k'i jɔ tan ka wuli musokura na i ye muso ɲɛnama ɲɛna e ka taa i sigi yan ayi a tɛ tɛmɛ ala ta kan n'a ye koyi n'a mɛn ka ɲa musokura e bɛ ka siran ka taa i sigi musokura e ye gulɔ de min wa e ye mun de min musokura bɔn kunna i ka tɛmɛ ka t'i sigi yan fɛ ne tɛ taa sigi yan fɛ e bɛ n'i sigi ni ne ka baarakɛla ye salon kɔnɔ cogo di ta jumɛn e bɛ n'i sigi ni ne ka baarakɛla ye salon kɔnɔ cogo di ta n ka bɔnni i bɛ ka n bila yɛrɛ kɔnɔ i ka baarakɛla tɛ tuguni dɛ baarakɛla ko o banna désormais a bili i hakili la k'a bɛ k'i sinamuso ye kalo kura tile 15 n b'a ladon i kan n'a y'i diya i bɛ se ka to n'a y'i diya i bɛ se ka to ka fo
ne m'a fɔ n ko attention n ko trop c'est trop comme e tɛ baara kɛ muso kura ale bɛ se ne labɛn cogo la i ka minɛnw cɛ i y'a mɛn n bɛ se i ka minɛnw cɛ ka taa muso kura chapeau don ne kunkolo la chapeau ma don e kunkolo la ne b'e fɛ sama ale an bɛna nin kelen